Anga bi baro jumɛn e ni an bɛ jɛn ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ saga fila hukumu kɔnɔna la 2 minutes nka baro in kɔnɔna la yamaruya tɛ e de bolo ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français e ka téléphone bɛ daminɛ joli la ka taa joli la. Ne ka kuma bara n'o ye feere bɛ daminɛ 1000 na ka taa a yɛrɛ sɔrɔ fo dam i sera ka na damu ye quoi. Da bɛɛ b'a la n bɛ fɛ o de fɔ. Mais 1 plus 1 égale à combien? O ye 2 de. Ni kelen fara kelen kan o bɛ bɛn 2 ma. O de ye quoi. O bɛ bɛn 2 ma. D. O bɛ bɛn 2 ma. École kɛ. Bon ne kalanna. Bon ayiwa ne kalanna ayiwa ne kalanna mais i ko bon i gosila i sɔnna. N sɔnna. I gosila. Awɔ. A fɔ n gosila. N gosila. Gorobinɛ ko bɛ cogo di? O tɛ cogo la. Ɲabɔtɔ min? École la. D'accord nin waati na i bɛ 223 Chrono TV ma ka jabaranin de ɲɛma. Bi la n'a baro jumaba de bɛ an bolo ka kɛ nin ye. Ni sela ka gagner an ka baro in na dɔrɔn. Tanti Mata Sikaso conseil régional la ale de an ka émission in sponsori. A ye wari caman di an ma ko ni minnu sela ka gagner dɔrɔn ko ka 200 di o tigilamɔgɔ ma. An ka bi baro jumɛn e ni an bɛ jɛn ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ saga fila kɔnɔ 2 minutes kɔnɔ nka baro in kɔnɔna la yamaruya tɛ e de bolo ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français ye. I se y'a faamuya? An bɛ se k'a daminɛ? Awɔ. An bɛ se k'a daminɛ? Awɔ. Accident de la ka kɛ ɲɛna ka yan? Awɔ. Juma kelen ɲini? Mototigi 2 delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ ne ɲɛna nin yɔrɔnin na. I ko moto. D'accord mais an bɛ hinɛ la moto bolimafɛn. Mais olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra cogoya jumɛn na? Kelen binna. Kelen ka moto ɲɛ fila bɛɛ kari-kari la. Non, y a pas de problème. Non, a bɛ se k'o fɔ. A bɛ se k'o problème foyi t'a la. I bɛ se k'a fɔ moto. Mais o accident de kɛra. Awɔ, o sera ɲɔgɔn ma dɔɔni. Mais a ma juguya kosɛbɛ. O taara hôpital la? Ayi, o ma taga hôpital la. O ma taga? O ma taga kɛnɛyaso la. Mais yɔrɔ ye dɛnɛ k'a fɔ. Ayi. O ma taa hôpital la. Mun na o ma taa hôpital la? Parce que a ma juguya. Parce que ka d'a kan a ma juguya. I sɔnna? Awɔ. I gosila? Yɔrɔ i gosila? Kɔrɔ ko bɛ cogo di? Ko ka fisa. Marché bɛ cogo di? Bon an b'a la tan don. Donc i bɛ téléphone matériel de feere yan? Awɔ. Nka Ala ka sugu ja. Ami. Nin saga in kɔnɔ i bɛ 223 Chrono TV ma ka jabaranin de ɲɛma. Bi wulada in na baro jumaba de bɛ an bolo ka kɛ ni i ye. Nka sani an ka don an ka baro in kɔnɔna la ka jirala k'a fɔ an ka émission in sponsoriselen don Tanti Mata de fɛ Sikaso conseil régional kɔnɔna la. An ka bi baro ye jumɛn e ni an bɛ jɛn ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ saga fila hukumu kɔnɔna la 2 minutes nka baro in kɔnɔna la yamaruya tɛ e de bolo ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français ni sera ka 2 minutes baro kɛ ni anw ye Tanti Mata ye wari caman di an ma ko ni minnu gɛnna ko ka 200 di o tigilamɔgɔ ma an bɛ se k'a daminɛ? An bɛ se k'a daminɛ. Vanglaterre t'e fɛ yan? Ayi. Jumɛn t'e fɛ yan? Bon i ye mun tɔgɔ fɔ tantɔ. I ko bon ayiwa i ye min tɔgɔ fɔ tantɔ bon an bɛ hinɛla nin yɔrɔ la. D'accord. I y'a faamuya? E ka téléphone bɛ daminɛ joli la ka taa joli la? Ne ka kuma bara n'o ye feere bɛ daminɛ 1000 na ka taa a yɛrɛ sɔrɔ fo dam i sera ka na damu ye quoi. Awɔ. Da bɛɛ b'a la n bɛ fɛ o de fɔ. Mais 1 plus 1 égale à combien? O ye 2 de. Ni kelen fara kelen kan o bɛ bɛn 2 ma. O de ye quoi. O bɛ bɛn 2 ma. D. O bɛ bɛn 2 ma. École kɛ. Bon ne kalanna. Bon ayiwa ne kalanna mais i ko bon i gosila i sɔnna? N sɔnna. I gosila? Awɔ. A fɔ n gosila? N gosila. Kɔrɔ ça va? Ouais, ça va. Ko bɛ cogo di? Basi. A bɛ te wuli la? Alhamdulillah. An bɛ te wuli la alhamdulillah. Te bɛ premier la walima deuxième? Bon nord lo. Nord de la? Ok o ka ɲi kojugu. Nin saga in kɔnɔ i bɛ 223 Chrono TV ma ka jabaranin de ɲɛma. Bi wulada in na baro jumaba de bɛ an bolo ka kɛ nin ye. Nka sani an ka don an ka baro in kɔnɔna la ka yirala k'a fɔ an ka émission sponsoriselen don Tanti Mata de fɛ Sikaso conseil régional kɔnɔna la. Bi ale cɛsirilen don kosɛbɛ Sikasokaw dɛmɛli la ani maliyɛnw bɛɛ dɛmɛli la. An ka bi baro ye jumɛn e ni an bɛ jɛn ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ saga fila kɔnɔ miniti 2 kɔnɔ nka yamaruya tɛ e de bolo fiyewu ka ne jaabi tubabukan na. Ni sera ka baro in kɛ ni anw ye k'a sɔrɔ i ma tubabukan fɔ Tanti Mata ye wari caman di aw ma ko ka 200 di o tigilamɔgɔ ma an bɛ se ka baro in daminɛ? Bon
Am se ka daminɛ an bɛna jateminɛ n'an sera k'a fɔ an bɛ se yan n'an bɛna jateminɛ an k'a daminɛ an bɛ se k'a daminɛ est-ce que e delila ka nanji mansi nama dun ka ye najini najini n ye caman dɔn a la n ye caman dun najini na e caman dun mansi na najini n ye caman dun nanjini najini nanjini ye jumɛn ye najini ye a bɛ don dumuni na pour que k'a ja quoi o de ye mansi ɲa najini don najini mais a bɛ fɔ ko nanjana najala nanjana najala i sɔnna n sɔnna i sɔnna kuma in ma najala bon an bɛ hinɛ la nin yɔrɔ la téléphone b'e bolo e ko jumɛn téléphone b'e bolo awɔ jɔn b'e bolo bon mali télé nɛgɛjuru bɛ n bolo ok d'accord télé b'aw fɛ yan nɛgɛjuru sira bɛ n bolo ok n sɔnna o ma mais télé bɛ aw fɛ yan lumière mun bɛ yen i ko lumière lumière ye français de ye lumière ye français de ye a bɛ fɔ ko yeelen yeelen mais n'i ko lumière bɛɛ b'a dɔn o ye français ye i gosila wa n sɔnna i sɔnna i gosila n sɔnna gosira i gosila wari tala k'i to ni garijɛgɛ bɔ mara ni garijɛgɛ b'ara e bɛ se k'a sɔrɔ ni garijɛgɛ t'ara bon a sɔrɔ waati bɛɛ a b'a tala k'i to. La charmante, ça va? Oui, ça va, merci et vous? Et merci, tout va bien? Oui, ça va, on se plaint pas. D'accord. Et toi, on est Djamou? Fatoumata Konaté. Fatoumata Konaté, ni watina, il 223 Chrono TV, ma ka jabaran de nyama. Biola le na baro jumambare be ambolo ga Kenya. Ngasa nga bonen damene ka jela ka fa anga émission sponsorisée no tanti mata refe. Sika so conseil régional là. Anga bi baro jume e ni ame jenga baro ka nyonga fe. Saganye flakono 2 minutes. Nga 2 minutes baro konna la yamaria te e de bolo kane jabi. Tuabu kana no français. Droite e de bolo kane jabi français la. Am se ka bonen damene. Ah, am se ka damene. I ka téléphone sans boutique jumena? E amasa. Amasa ya. Amasanya. Awo. Jume masanya. Kuma baran masanya. Kuma baran masanya. Aya masanya. O ma sanami? Ne yɛrɛ ta san yɔrɔ dɔn. Jana sanga de ma. Ne bɛnkɛ yɛrɛ y'a san ka di ne ma. A y'a san yɔrɔ jumɛn na? Ne yɛrɛ t'aw da y'a san yɔrɔ min na. Mais a y'a san prix min na e t'a prix dɔn? Ayi ne t'a da dɔn. E t'a prix dɔn? Ayi ne t'a da dɔn. E ka samara numéro ye combien? 37. Jumɛn ye 37? Ne ka samara sɔngɔ. A sɔngɔ ye 37. Awɔ. E to e kunkolo dilan salon jumɛn na? Ne kunkolo tɛ dilan yen. A tɛ dilan min? A tɛ dilan kunkolo dilanyɔrɔ la. Ahan. Awɔ. Accident delila ka kɛ ɲɛna ka yan? Ayi. Jumɛn ma kɛ ɲɛna? Fɔɲɔgɔn ma deli ka kɛ ne ɲɛna fɔlɔ. E delila ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka yan? Awɔ. Dɔgɔtɔrɔso jumɛn na? Ne t'a tɔgɔ dɔn. E tɛ jumɛn tɔgɔ dɔn? Ne taara yɔrɔ min na o ye kɛnɛyaso bakuruba ye. Kɛnɛyaso bakuruba? Awɔ. Kɛnɛyaso bakuruba? Awɔ. I k'i tɔgɔ? Si Fatoumata. E bɛ ekɔliso jumɛn na? Public filanan. Public filanan? Awɔ. Félicitations i gagnera. Merci. Gorobinɛ, ça va? Ça va. Ko bɛ cogo di? Ko tɛ cogo la? Kɔri baasi t'i la? Non, baasi foyi tɛ I bɛ ka yɛlɛ ko yɛrɛ kuma mɛ. Non, rien. I ka mariage ye don jumɛn ye? Non, cɛ tɛ yen nɔ fɔlɔ. Ok, d'accord. Nin waati in na i bɛ 223 Chrono TV maaw ka jabaran de ɲɛma. Bi wula de na baro jumanba de bɛ an bolo ka kɛ nin ye. Nka sani an ka don an ka baro kɔnɔna la ka jira i la k'a fɔ an ka émission sponsorisée don Tanti Mata de fɛ Sikaso conseil régional la. Bi ale kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ Sikaso ka ɲɛtaga kosɔn. An ka bi baro jumɛn e ni ne an bɛ jɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ 2 minutes. Sagaɲɛ 2 hukumu kɔnɔna la. Sagaɲɛ 2 in kɔnɔ yamaruya tɛ e de bolo ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français ye. Ni sera ka 2 minutes in baro kɛ ni anw ye. Tanti Mata ye wari caman de di an ma ko ni minnu gɛnna o ka 200 di o tigilamɔgɔ ma. An bɛ se ka baro in daminɛ? An bɛ se ka daminɛ? Awɔ. I prêt là? Awɔ, n prêt la. E bɛ ekɔliso jumɛn na? Ne bɛ lycée public 2 la. Lycée public 2. I b'a dɔn public 2
o ye français de ye lycée fana ye français de ye mais nin tɔgɔ in na an bɛ nin tɔgɔ toléré an b'o bila entre parenthèse o kɔfɛ e b'i kunkolo dilan salon jumɛn na. ne bɛ n kunkolo dilan bon salon tɛ ne bolo ka kunkolo dilan ne bɛ n kunkolo dilan n kɔrɔmuso de fɛ. ok i ye français fila de fɔ sisan i ko ne bɛ n kunkolo dilan bon bon yɔrɔ bon ye français de ye i sɔnna. bon i bɛ se ka fɔ ayiwa. tiɲɛ tɛ yan ani salon bon toujours an bɛ bonus d'i ma i ka bonus laban de filɛ kayi b'e bolo wa. awɔ kalankɛ fura bɛ ne bolo. kalankɛ. kalankɛ wala bɛ ne bolo. kalankɛ wala b'e bolo. awɔ. ɲinan 31 y'a fêté wa. awɔ an y'a fêté. an y'a fêté an y'a nisɔndiya kɛ.